En Balma, on a folié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni Malien befe, ni ya leini ka fo kata hejila, ika wuli kati toko sebe agence la, agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji, ko Saoudia kleme ka sharia gelembata, le 31 décembre 2025, no ya so mo min toko masebe. Abena gelade. O de koso agence ou ka tomba no de commission ye kuba ni Malien befe ko wuli kuma don o de ka usan sinkadi de ko agence be kelme ki ka daele ka Malien kumbe chuga mina toko ka semen jona o de koso ne miya leini ka fo ibena ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka baga tabuli dia toko seben ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tomba la nanga maka fo commission ala ka fa me ko mandi amma assalamu alaikum la sharika lak Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Foli ni waleɲuman dɔn an bɛ o di aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ cogo min na Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kunnafoniw kan ni ye wulada in na kibaruya daminɛnen ka sanga ni bi tarata décembre kalo tile 2 san 2025 an ka wula in na kibaruya kunbaw bɛna taa ni an ye sɔrɔko sira fɛ an ka jamana sɔrɔmusodaw minisiri olu ye baaraba dɔ kɛ ka t'o sɛbɛnfura yɛrɛ jamanakuntigi la baara mun ni u ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ ni sanubɔ cɛkɛdaw ye a yɛrɛ la k'a fɔ ni u ye nafolo sefa wari miliyari 761 ka o de don Waganɛ kɔnɔ wa san o san
jamana bɛna wagane bugu kosɛbɛ ni sanu cakɛdaw olu ka baaraw ye ka tɛmɛ ni jamana ka sariya sunba ni o ye code minier ye mun tara 2023 o kadara kɔnɔna ye waleɲumandɔn kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaayaso ye bonya ta k'a di maa minnu ye baara kɛ kosɛbɛ tajiko gɛlɛya waati o maa minnu dɔ bɛ tali kɛ taji cakɛda ɲɛmaaw tajidonnaw ka jɛkulu ani fo ka taa se sofɛri minnu banana ani minnu nin tora jamana ɲɛmaayaso ye bonya ta k'a di u ma jɔnjɔn bɛ n'a wele ko chevalier de l'ordre national o tara ka di maa caman ma ani jɔnjɔn wɛrɛ yaasa k'u ye baara min kɛ jamana ye ka se ka lakodɔnni kɛ u ye yirimajɔ polisilakaw ye u tɛgɛ da maa dɔ kan maa mun yɛrɛ la k'a fɔ ko maramafɛn tun bɛ ale bolokɔrɔ yaasa ka se ka a lasago an bɛ waati min na ko bi marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la yorosokaw bara u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuranko gɛlɛlen don u bara a mun bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman ka baaraw ka olu lajɔ kosɛbɛ kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la nizeriya jamana minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ fintigilaka ko ma ale ye walan sɛmɛ ka sanga ni ko a ma kɛnɛya ko gɛlɛya bɛ a kan o ko in kɛra waati mun ni nizeriya jamana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ bawo bamaciya wali ni jɔya kɛwale tigilamaaw kɛn bɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ nizeriya ka denw kan ninnu de an ka wula in na kibaruyaw la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔni ka nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na sɔni an bɛna ka ɲɛfɔli k'aw ye an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye jani suganti ka se ka kunnafoni sɔrɔ an ka jamana waganɛ a bɛ ka bugun kosɛbɛ dugujukɔrɔ nafolo fɛnba mun bɛ an fɛ yan ni a walankatalen don ni o ye an ka sanu ye gale sanu tun bɛ bɔ ka taa n'a ye jamana wɛrɛw olu bɛ yelen ni anw ka sanu ye ka sɔrɔ anw bɛ mun sɔrɔ a kɔnɔ o ka dɔgɔ kosɛbɛ ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw olu de ye hakilina ta k'a fɔ o tɛ se ka kɛ an ka dugukolo tɛ se ka tiɲɛ ka sanu bɔ ka taa n'a ye ko anw ka sɔrɔtaba t'o la jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ minnu ta ka sariya dɔ bila sen kan ko code minier ni a taara 2023 kɔnɔ o nouveau code minier a baaraw a bɛ ka jaabi ɲumanw di nin sanga in na an ka jamana ɲɛmaayaso u tun ye jɛkulu bila sen kan ko commission de négociation et de renégociation cakɛda mun ni a bɛ taa kumaɲɔgɔnw kɛ ni sanubɔ cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ye sanubɔ yɔrɔ ninnu kan ka wari min ladon jamana kɔnɔ ka se ka kuma a kan o cakɛda ninnu ka baaraw u ye jaabi ɲuman bɔ o jaabi de kununko an ka jamana sɔrɔko minisiri ni o ye aluseni sanu ye ale n'a ka jamakulu mun ye baara in kɛ u taara sɛbɛnfura in ka taa taga di jamanakuntigi ma général d'armée Asimi Goïta u ye baara min kɛ a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni o ye a rapport ye arala k'a fɔ sɛbɛnfura in kɔnɔna la ko nisɔndiyako bɛ yen bawo ko jɛkulu in ye baara min kɛ ni o ye ka taa kuma ni sanubɔ cakɛdaw ye k'a yir'ula k'a fɔ ni a bɛ baara kɛ baara bɛ kɛ nin siraw de fɛ a bɛ kɛ nin sariyaw de fɛ ka sariyaw ɲɛfɔ u ye ka sanubɔ cakɛdaw olu diyagoya u ka se ka baara kɛ ni anw ka sariya kisɛ talenw ye ni o ye code minier kura in ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye bariki gɔlidu ta ye cogo min na ni wulikajɔ mun n'a kɛlen filɛ nin ye aluseni sanu a ka kɔrɔfɔw la ko kumaɲɔgɔnw kɔnɔna la an ka jamana waganɛ ye nafolo mun sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔ o dagosi taara i jɔ sefa wari miliyari 761 na ko o de kɛra jaabi ɲumanba ye ni négociation kuma kɛ ni sigiw kuma kɛ jɛkulu kuma bila sen kan ka sanubɔ cakɛdaw k'u bolo tunami k'a da u kɔ kan ko n'o kuma kɛ anw kan ka nafolo min sɔrɔ o tun bɛ dan dɔrɔn sefa wari miliyari 400 de la o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko miliyari camanba jamana waganɛ ye o de sɔrɔ fo ka taa se miliyari 761 na kumaɲɔgɔnw kɔfɛ wa k'o ta bannen dɛ ni sanu cakɛda minnu filɛ nin ni an n'u ye kumaɲɔgɔnw kɛ ni o ye négociation ye a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan san o san o bɛna nafolo min ladon an ka jamana kɔnɔ don nataw la o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 585 ni buruburu 7 ye aluseni sanu ale ka kɔrɔfɔw la ko jɛkulu ninnu san o san o bɛna o de don an ka waganɛba kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ négociation ni renégociation kumaɲɔgɔn in a baaraw ye nafa bɔ
wa a baaraw ye jaabi ɲuman bɔ a bɛna an ka dugujukɔrɔ nafoloba mun n'a bɛ anw bara nɔ ni o ye sanu ye k'a yakubaya k'a to sanu bɛ se ka yeelen malidenw ye sanu nafa bɛ se ka don an kunna cogo min na yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o jalajɛba in na an bɛ taa fan fɛ Keba Aluseni Sanu ale ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ k'a fɔ o kɛlen ka sɛbɛnfura jamanakuntigi ma an k'o lajɛ. U y'a fɔ k'u bɛ miliyari 400 ɲini ka don jamana kesu kɔnɔ. U ye wari mun ladon jamana kesu kɔnɔ o bɛnna miliyari 700 ani miliyari 61 de ma. U ye mun ladon kesu kɔnɔ. Donc o b'a yira k'a fɔ vraiment u ye baara kɛ ni cɛsiri ye. U ye danaya mun dar'u kan u sera k'a fa vraiment an bɛ nisɔndiya o la. Nisɔndiya tɛ dan o ma dɛ. A filanan ye mun ye u sera k'a kɛ société in bɛɛ nana bila san 2023 code gafe bɛɛ nana bulon kan o u bilalen o kɔnɔ o nafa tɛ fɔ ka ban bakuruba la k'a lasurunya a bɛna mun fara jamana ka sɔrɔta kan san o san o ye miliyari 500 ani 60 ani 8 a ye mun fara jamana ka sɔrɔta kan san o san o de bɛna fara kan donc Mali bɛna wari mun sɔrɔ société 15 in fɛ a bɛ bɛn miliyari 1000 ani miliyari 22 de ma san o san n'i y'o jate minɛ k'o comparer an tun bɛ mun sɔrɔ o la san tɔw la miliyari 500 ni 68 de farala kan donc o de y'a ye le fait que u sera ka u koron u kana code minier de 2023 kan a nafa y'o de ye audit y'an permet négociation y'an permet ka nin bɛɛ de kɛ donc ne kɔni nisɔndiyalen don n kɔntannen don vraiment président ye danaya d'an kan an n'an ka équipe an ma bɔ a jigi kɔrɔ a fana y'an soutien vraiment nisɔndiyalen don an bɛ cabinet Iventus fo kosɛbɛ ani Mazar parce que n'i y'a ye an sera ka nin bɛɛ kɛ parce que olu sera ka olu b'a dɔn a dɔnniya b'u la u sera ka na k'an ka équipe dɛmɛ u m'u bulu sanfɛ u y'u majigin u kɔrɔ u b'a ɲɛf'u ye u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ fɔ u sɔnna bɛɛ ma baara sera ka kɛ ka ɲa. Keba an ka jamana ye waleɲuman dɔn jamana ye kabi gale ni maa minnu ye ɲuman kɛ bamananw ko maa bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛcogo ɲuman na o siratigɛ la an ka jamana ɲɛmaayaso ka sanga ni tajiko gɛlɛya mun ni an kun b'a kɔnɔ ni a baaraw bɛ ka ban ni sanga in na an ka jamana ɲɛmaaw ye a laɲini k'a fɔ maa minnu ye baara kɛ waati gɛlɛn kɔnɔ ka se ka u nin di ani k'u ka nafolo di yaasa taji bɛ se ka na doni ka di Mali kɔnɔdenw ma jamana ɲɛmaayaso ye décret ta ka fɛn ta ka d'u ma jɔnjɔn ta ka d'u ma jɔnjɔn mun n'a b'o kɛ chevalier de l'ordre national ye a yirala k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ bolonɔ bila chevalier de l'ordre national mun na o ye jɔnjɔn belebeleba ye a bɛ di maaw ma maa minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ kosɛbɛ jamana ko la a yirala k'a fɔ ka sanga ni kununko tɛnɛndon décembre kalo tile gale ye maa camanba de bɛ yen nɔ ni olu bɛ tali kɛ taji doninaw ka jɛkulu ani fo ka taa se opérateur économique minnu bɛ yen nɔ ni olu ye u ka mɔbiliw bila sira kan ka u nin di ani chauffeur minnu ni olu ye u nin di minnu tayana ni wulikajɔ in na ka se ka na taji di malidenw ma ani fo ka taa se minnu joginna jɔnjɔn taara k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma décret mun n'a donna an ka jamana gafeba ni o ye journal officiel kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni taji doninaw ta k'a lajɛ taji doni jɛkulu ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ jɔnjɔn taara k'a di olu ma ka u waleɲuman dɔn u ye fasodenɲumanya baara min kɛ ani u ye baaraba minnu kɛ ka se ka malidenw ka na taji doni k'a di malidenw ma a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye taji doninaw ka jɛkulu ye lapasali jɛkulu ani fo ka taa se chauffeur ma fɛn min ye nin distinction ye a dira olu bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu dɔnna kosɛbɛ ni u ye baaraba kɛ ni o ye taji doninaw ye ani fo ka taa se taji feerelabaw ma ni o dɔ bɛ tali kɛ Mohamed Ɲagadu ni ale ye NDC o ɲɛmaa ye fo ka taa se Ousmane Jige Corridor ale ye o ɲɛmaa ye Modibo Yaranangoye ni ale ye Yara service o PDG ye fo ka taa se Petrobama ani syndicat minnu bɛ ni olu ye wulikajɔw kɛ groupement des pétroliers maaw olu camanba a yirala k'a fɔ ko jɔnjɔn taara k'a di o dɔw ma a yirala k'a fɔ taji cakɛdaw maa 15 hakɛ olu de ni jɔnjɔn sɔrɔ jɔnjɔn minnu ni jamana ɲɛmaayaso ye u waleɲuman dɔn k'a fɔ u ye baara mun kɛ
wulikajɔ mu ka se ka na taji di malidenw ma o kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'u wolola ko soldat l'approvisionnement ni o ye chauffeur ye olu mun ye mɔbili boli ka dancɛw tɛmɛ dancɛ minnu kun ka gɛlɛn kosɛbɛ yaasa ka se ka na taji di maaw ma dɔw yɛrɛ ye u nin di o maaw la maa 31 chauffeur minnu ni olu joginna jɔnjɔn taara ka a di u ma k'u kɛ médaille de l'ordre national ye ka o ta k'o di jamana ɲɛmaayaso ma ko médaille d'argent ani fo ka taa se mérite national o fana de effigie ni o ye tamasiyɛn ye o taara k'o di chauffeur ma minnu joginna chauffeur minnu bɛ yen nɔ ni olu tayana k'u to malidenw kumabɔli la k'u to ka na taji di malidenw ma maa 21 olu fana ko jɔnjɔn taara k'a di u ma k'a fɔ min ma ko hommage posthume maa fure k'a fɔ a ye baara min kɛ a somɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u ka maaw nin tora jamana baaraw de la ani u ye wulikajɔ min kɛ jamana ye jamana ɲɛmaaw b'a dɔn u ye o maa 21 arala k'a fɔ fɛn mun ye ni jɔnjɔn fana taara k'a d'u ma ani a bonyamasegin taara k'a kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin o cɛbalenw ma minnu ye u nin di jamana ma arala k'a fɔ ni an ka jamana ɲɛmaayaso ka hakilina ye yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ baara kɛ fasodenɲumanya kɔnɔna la ka se k'a dɔn u ye o de wulikajɔw o kɛra k'a kɛ taamasiyɛn belebeleba ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ bonyamasegin o bɛ yan nɔ bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande maa minnu ye baara kɛ ka se ka olu galabu fɔni n'o kɛra maa wɛrɛw baara ŋaniya ani baara dusu bɛ d'u kɔnɔ faso kanu ani fasojɔ baaraw la keba an bɛ taa yirimajɔkaw bara yirimajɔ politilakaw olu ye baaraba dɔ kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da maa dɔ kan maa mun ni maramafɛn tun bɛ a bolo maramafɛn mun ni sɛbɛnfura t'a bolo yamariya fana t'a bolo a ka maramafɛn in k'a mara yirimajɔ commissaire de police ale n'a ka cɛbalenw olu de ye nin baaraba in kɛ ka larawiliw kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da ni maa kofɔlen in kan moribo ka jara ni ale ye commissaire ye a n'a ka cɛbalenw fo ka taa se a ka dankan ma yusuf kulubali olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ novembre kalo tile 23 ka taa bila a tile 24 na 3h du matin waati u ye larawiliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw min y'a to u sera ka taa u tɛgɛ da nin siganama in kan maa mun ni a sisanga ye san 25 ka taa u tɛgɛ da a kan mun na maramafɛn bɛ a bolo ka sɔrɔ sɛbɛnfura t'a la a ka taa ɲɛfɔ u taara bila kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa ka se ka ɲininkali busamisɛn gwa a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin waati in na u y'a lasago mana depo la yaasa ka se ka ko in tɔ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bugunnatigɛ kun jumɛn la nin maa kofɔlen maramafɛn b'a bolo ka sɔrɔ yamara t'a bolo a ka maramafɛn ta nin waati in na a bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli bonya a ko tɔw la don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ni a sigira sirabana kɛlɛli kama keba ni o ye desanburu kalo tile fɔlɔ ye o baaraw kɛra kunungo CICB kɔnɔna la a baara ninnu donu kɛnɛba mun u y'a tɔgɔda k'a fɔ ko sirabana kɛlɛli ani fo ka taa se fɛn minnu bɛ don a ko kɔrɔ ka se ka o fɛnw bɛɛ lajɛlen musakako ni a ɲɔngow ka olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ yaasa sirabana ka kɛlɛ pewu n'a fɔ maaw ɲinɛnen a kɔ banakisɛ in ko a bɛ yen wa a bɛ se ka segin ka na an kan ka an janto an yɛrɛ la de o de la ko kɛnɛ in sigira an ka jamana kɛnɛya minisiri musow ani a nakumamaw ni ka a bonya n'a karama ta k'a di jamanakuntigi ma général d'armée Asimi Goyita ni kɛnɛba in kan yɛrɛ la k'a fɔ a dayɛlɛli o kɛra an ka jamana minisiri muso min ka ca o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ani dɛmɛko ma ni o ye colonel major Asa Bajalo Ture ka taa fara sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɔ minisiri muso den ani denbaya ka minisiri fo ka taa se muso min ka ca o ɲɛsin bɛ minisiri min ka ca o ɲɛsin bɛ bolimafɛnko ma ani lasigidenw camanba ni kɛnɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sirabana ye bana ye kuma dɔw la maaw bɛ ɲinɛ kɔ a bɛ kɛ maaw kɔnɔ ko bana in bannen don ka bɔ diɲɛ na pewu k'a sɔrɔ a bɛ se ka segin ka na maaw kan ka u janto u yɛrɛ la ani fo ka taa se ka bana in k'a kunbɛn bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye fɛlɛ minnu n'a bɛ fɔ kɛnɛya tigilamaaw olu ye an ka olu matarafa n'an y'u matarafa a ka ca ala fɛ bana in tɛ se ka segin ka na an kan o y'a yɛrɛ k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ waati ye ka maaw hakili jigin maa dama minnu bɛ yen nɔ ni olu nin tora diɲɛ kɔnɔ sira banakisɛ fɛ a ka ca kosɛbɛ fo ka taa se maa minnu ni olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ n'u kɛra kɛrɛfɛden tigilamaaw ye baw o kun kɛra ɲugutɔ fɛnw ye don tɛmɛnenw na k'a sɔrɔ maaw kuma sida banakisɛ ko in faamu ko nin bɛ kɛ tasibila de ye ka ɲɛsin o maaw bɛɛ lajɛlen ma
ani k'a yɛrɛ maaw la k'a fɔ sidabana an bɛ waati min na ko bi a bɛ furakɛ k'a ban pewu wa joli sɛgɛsɛgɛw ani fo ka taa se jolitaw maaw kana siran o ɲɛ o de b'a to bana in bɛ se ka kunbɛn k'a kɛlɛ pewu ka bɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛbɛ an bɛ taa cikɛlaw ka kɛnɛ kan ka sanga ni desanburu kalo tile fɔlɔ ye an ka jamana cikɛlaw olu ye u ka jalajɛba dɔ sigi jalajɛ mun n'a bɛ yɛrɛ minɛ kofɔ ani ka jɔ an yɛrɛ kolo la baloko sira fɛ n'a bɛ wele ko résilience alimentaire farafinna gun kan o kɛnɛba mun ni u y'a ta an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko hakilina in a bɔra an ka jamana cikɛlaw ka minisiriso olu yɔrɔ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ani diɲɛ jamanabaw fo ka taa se diɲɛ bangibonba banque mondiale ani cɛɲɛka jamana tɔw an b'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan cogo min yaasa cɛɲɛka jamanaw an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ta ye baloko la an kana siri maa si la baloko la an yɛrɛw ka se ka an ka dunfɛnw bɛɛ lajɛlen sɛnɛ fo ka taa se guwa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ jamana minnu bɛ yen ni olu tɛ se ka cikɛba kɛ jamana tɔw ka se ka ci kɛ ka cikɛfɛn bonya ka an yɛrɛ balo ni ka jamana caman balo ko o fɛlɛ bɛ kɛ cogo di a tɛ ɲɛ fɔ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ani musakako la banque mondiale olu ka an dɛmɛ ani fo ka taa se nafoloko sira fɛ cikɛlaw dɛmɛ ka don u ma yaasa cikɛla minnu ni olu ye diɲɛ yɛrɛ nguloma ye baw foyi tɛ taa dun ka fa kɔ ni o baara lajɛlen kɛra a sira fɛ a ka ca ala fɛ fantanya o bɛ kɛlɛ baw cikɛlaw olu ka nafolo caman bɛ bɔ ci fɛ dugukolo fɛ sɛnɛfɛnw mana ɲɛ balo bɛ sɔrɔ nafolo bɛ sɔrɔ mɔni ani bagan mara olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn u bɛ nafolo mun don sifinnakaw ka baaraw musow ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye den taninw ka baloko gɛlɛya ani fo ka taa se balo cogo jugu n'u b'a wele ko malnutrition nin bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛlɛ fo ci ɲuman ka kɛ o de la k'a ka kan nin jalajɛba in kɔnɔ an ka cikɛduguba minnu bɛ yen ni o dɔw bɛ tali kɛ segu kucala kita o bɛɛ lajɛlen ka maaw ɲɔgɔn sɔrɔ ko ka se ka kuma kosɛbɛ an bɛ se ka jɔ an yɛrɛ kolo la cogo min na baloko sira fɛ cɛɲɛka jamanaw ni o ye sayɛliw ye an kana siri maa foyi la an bɛ fɛn minnu sɛnɛ an yɛrɛ ka o dun k'o kɛ ka an nafa kɛba an bɛ taa fan fɛ yanni an ka don an ka marabolo kɔnɔ kibaruya kɔnɔ. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. sitan sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci. wari sera. alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kiba an bɛ taa bangasikaw bara don mun ni a kɛra jɔnya kɛlɛli donba ye diɲɛ kɔnɔ ko abolition de l'esclavage ka se ka o baaraw ka o laɲɛnamaya kunungo ka sanga ni bi desanburu kalo tile 2 ye o baaraw kɛra ka ɲɛsin diɲɛma ka faamu k'a fɔ diɲɛ bɛ gun mun ka bi jɔnya kɛlɛlen don a jɔnya kɔnnen don a man kan maa si k'a fɔ k'a bɛ maanifinɲɔgɔn kɛ jɔn ye k'o bila baaraw la an ka jamana kɔnɔ fɛn kɔrɔba mun tun bɛ yan nɔ ni o de ye maaya ye k'a fɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn gasi sigi bɛɛ ni keleya o ka se ka na cogo min na ka se ka kɛɲɛni kɛ o baaraw bɛɛ de b'a to k'a fɔ maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw o de b'a to k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi jɔnya o ka se ka kɛlɛ bajangarakaw olu ye o don in ka laɲɛnamaya ni ka mesajiw ani kumaɲɔgɔnyaw k'o fɔ maaw ye bɛɛ ka dɔn k'a fɔ maa si man k'a fɔ k'i b'i maanifinɲɔgɔn ka ko diyagoya o da la ko jɔnya diɲɛ ye a kɛlɛ tomiyakaw bara u ka kalanfaw ka so mun bɛ yen nɔ ni o ye IFM ye IFM kɔnɔna la ko fɛn mun ye kuranko ni jiko o gɛlɛlen don kosɛbɛ kalanfaw ka kalandenw ni o ye mɛtiri kuraw ka kalanso ye olu ka kalanso in kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ u da la ko fɛn mun ye jiko ani kuranko gɛlɛlen don kosɛbɛ e yɛrɛ k'a fɔ ko ji bɛ na kuma dɔw la
kelen dɔrɔn de ka daminɛ 18h ka na 19h la o kɔfɛ dɔrɔn a bɛ tigɛ pewu ko o de kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase IFM maaw ma tomiya kɔnɔ fo ka taa se kuranko maaw bɛ lɛri camanba de kɛ ka sɔrɔ u ma kuran ye u ɲɛ la wa ko kuranko gɛlɛyaw u bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ni o ye ɲɛmaaso ye ko tajiko gɛlɛya de kɛn bɛ ka kuranko ka o gɛlɛya tomiyakaw bara yoroso kalanfaw olu ye baarabila kɛ kalanfaw ka lafasalijɛkulu mun bɛ ni o ye fɛn mun ye SNEC ye ani fo ka taa se SNATEM olu yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni kununko desanburu kalo tile gale ye k'u ye baara bila baw ko kalanfa caman bɛ yen nɔ k'u ka kalo sara ma di u ma ni o ye novanburu kalo sara k'u ma o sɔrɔ o de la kalanfaw ka jɛkulu lafasalitɔn y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna to baarabila kɔnɔ k'a laɲini u ka saraw ka di u ma ko ni saraw ma di u ma u tɛna don kilasi kɔnɔ ko fo ka taa se Kucala marabolo fan caman kɔnɔ la ka fara yoroso kan kalanfa caman de bɛ yen olu ma u ka saraw sɔrɔ ko de ye baarabila in a kun ye an bɛ taa an ka kɔn kibaru kɔnɔ la Keba Nigeriya jamana kɔnɔ u ka minisiri mun ka ca u ɲɛsin bɛ fintigilakaw ka ko ma lakanako minisiri ale ye walan sɛmɛ sangala sanga mun ni gɛlɛyaba bɛ Nigeriya jamana kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ka walan sɛmɛ in ni u y'u ka fintigilakaw ni lakanako minisiri ye Muhammed Badaru Abubakar ni ale san bɛ san 63 la ko kɛnɛyako gɛlɛya de y'a to a ye fanga bilala waati kɔnɔ waati mun fana ka gɛlɛn Nigeriya jamana ma bawo jamana ɲɛmaa Bola Ahmed Tinubu ale yɛrɛ ye état d'urgence de sécurité nationale ka o décréter ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛtɛba bɛ u ka jamana ka lakanako ko lakanako gɛlɛyaba bɛ yen a ye état d'urgence k'o décréter ko lakanako minisiri ka fanga bila nin waati gɛlɛn kɔnɔ wa ko o de bɛ maa kamana gan maaw kɔni bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ko in na kɛnɛya ko don wa walima ko wɛrɛ bɛ ko in kɔrɔ wa ɲininkali tɔ min bɛ o de la Senegali jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko sifinaka dɔ minɛna sifinaka mun ni ale ye jamana kuntigi Basiru Jomayi Fayi ka ja ka o fara ni o y'a foto ye kun jumɛn de la ni sifinaka in a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko fangako la ale ni jamana ɲɛmaa fanfɛmaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ale hakilina tɛ jamana ɲɛmaa fanfɛmaw hakilina ye kun jumɛn de la a ye jamana ɲɛmaa foto ka a fara tan ka sɔrɔ o ni farali ma kan o ma daga ko nin waati in na o ko de kɛn bɛ ka maaw dabali ban sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ani fo ka taa se kiiritigilamaw ye u da don nin ko in na ka sɛgɛsɛgɛ kun jumɛn de la nin ko in kɛra yaasa ka se ka kungo ni a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na Nigeriya jamana kɔnɔna la kulu marifatigi minnu ma se ka bugunatigɛ olu ye maa 13 k'o minɛ ka taa n'a ye maa minnu na ni a bɛɛ lajɛlen ye musolakaw de ka ca a la kosɛbɛ fo ka taa se denyɛrɛninw ma ko in kɛra ka sanga ni sibiri ka dugujɛ kari la a kɛra Nigeriya kɔrɔyanfan fɛ Nigeriya mun ni ale ye farafina duguba ye ni jama ka ca a la kosɛbɛ ko maa minɛwalew ni o ye enlèvement ye o cayalen don ka bi dɔgɔkun tɛmɛnenw na a yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi fɛn mun ye maa 300 ɲɔgɔnko ni a caman ye npogotigiw ye olu de minɛna ka daminɛ yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Chibok ni o bɛ état de Borno kɔnɔna la ani fo ka taa se ka debi san 2014 maa minɛwalew bɛ ka kɛ nin waati in na wa Bamanciya walejuguya kɛlɛtigima min bɛ yen nɔ ni o ye Boko Haram maaw ye jalaki binnen olu de kan k'a fɔ ko olu nɔ bɛ nin wale in na wa u yɛrɛ bɛ bɔ tuma dɔ la ka yɛrɛ k'a fɔ olu de nin weleli ni nin minɛli nin kɛ ka ɲɛsin maa nana suma la o ko in de kɛn bɛ gɛlɛyaba ye fɛn min ye Nigeriya jamana kɔnɔ ni a kɛn bɛ ka lakanako ka gɛlɛya kosɛbɛ Guinée Bissau jamana ɲɛmaa mun ni ale ka fanga dafirila Umaru Sisoko Ambalo a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale bisimila minɛ Kongo jamana kɔnɔ ka sanga ni sibiri tɛmɛnen fɛn mun ye maa kofɔlen ye ni ale yɛrɛ de ye dantigɛli kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale minɛnen don fintigilakaw fɛ fintigilaka ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni generali don ko ale de ye jamana ɲɛmaaso minɛ ɲɛmaaya minɛ nin waati in na ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o kɔfɛ fɛn mun ye jamanakuntigi kɔrɔ in ye a kun taara bisimila minɛ Senegal jamana de kɔnɔ nka ka sanga ni Senegal jamana premier ministre Ousmane Sonko a ma bɛn ale ma Sisoko Ambalo ka to Senegal jamana kɔnɔ ni sanga in na ko a y'i ɲɛsin République démocratique du Congo de ma RDC a bɛ Kongokaw de fɛ yen nɔ nin waati la ka se ka taa a lasago a n'a ka denbayaw o bɛɛ lajɛlen nin waati in na a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn mun ye
Guinée Bissau jamana kono amara lendo maure fe mamuni ule fintilaka wa fintilaka o bela jelenje jamana kunti mundafila alere masura maure ori la fanga na maton keme kayara kafo ko ni koyin kafo jasote ko uyere uka ko la benene do shini jamana konna la jamana nyama ya yara kafo kunu ngote don ko olubina barauta anika garantota kanyeshi mauma mamunu ni olubeka jaw bɔ ja minnu ni kunnafoliw ka kunnafoli cɛjugu bɔ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma hakaja Hong Kong ɲɛmaaw ma ko u bɛ ka kunnafoliw ta kunnafoli mun ni u ma a sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ dɔw ka kunnafoliw kɔnɔ u b'a yɛrɛ k'a fɔ ko tasuma o donna yɔrɔ dɔw la wa ko a tasuma ye jamana marabagaw bɛ lasɔgɔ yɔrɔ min na wele ko résidence ko ka o caman minɛ wa ko u bɛ jaabi dɔw fɔ ka yɛrɛ k'a fɔ maa dɔw jogina maa dɔw nin tora la u bɛ maa caman yɛrɛ bɔ k'a fɔ k'u sara ko ka sɔrɔ k'o kumaw tɛ tiɲɛ ye o la jamana ɲɛmaa sɔrɔ k'a fɔ u bɛna walew ta ka fɛɛrɛw ta maaw kama maa minnu ni olu bɛ ka kibaruya jugu cari ka sɔrɔ u ma kibaruyaw sɛgɛsɛgɛ u bɛ ka kumaw bɔ a minɛn kɔnɔ ni ka ko fɔ siniwa jamana ma ko mun ni a ma kɛ Amɛriki jamana kɔnɔna la Donald Trump ka fanga y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛw ta tunganatalaw kama ka se ka a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tungaminɛ ta ka taa jigin Amɛriki jamana kɔnɔ sɛbɛnfura min bɛ di a dɔw ma ni o ye carte verte ni a ɲɔngɔw ye fo ka taa se ko dossier d'asile ni a bɛ di jamana dɔw ma u ka se ka to u ka jamana kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana 19 bɛ yen nɔ ko olu bɛna olu ka sɛbɛnfura k'a lajɛ ko ɲuman o jamana ninnu baw ko sɛgɛrɛ kɛ mɛ o jamanaw la fo a ka lajɛ ko ɲuman k'a lajɛ n'a sɔrɔ a jamana kɔnɔdenw ninnu kan ka to Amɛriki jamana kɔnɔ walima n'u man ka to yen o jamana dɔw bɛ tali kɛ Somali Afghanistan ani Iran fɛn mun ye jamana ɲɛmaaw ni o ye Amɛriki jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka jamana yɛrɛ lakana ani maa minnu bɛ na tunga fɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen lakana ka bɔ maa juguw la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ maaw bɛ na to Amɛriki jamana kɔnɔ u ka kow ka sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnfura jumɛn bɛ u bolo u yɛrɛ ye maa sugu jumɛnw ye u bɛ sɛbɛn ninnu sɔrɔ cogo di k'o bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ u ka sɔrɔ ka to Amɛriki jamana kɔnɔna la ninnu de bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don an na an b'a fɔ ka ko ɲuman aw ni ce jani sugantili la yaasa ka se k'aw kibaruya Mali ani diɲɛ kibaruyaw kan kunnafoniw lasera maaw balimakɛ Famara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yira aw la Keba Jalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do